Mon engagé m'a. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurula kodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de O koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na
Ah, tiens, là, qu'on est sama be maminye, qu'on gomiti goshi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An bɛ foli ni tantoli lase aw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don janni ka bɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko aw danga na u ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni bi tɛnɛ juin kalo tile 16 san 2025 wuladafɛ kunnafoliw kɔnɔna la an ka bi kunnafoli bakurubaw bɛna tali kɛ jamanakuntigi ale bɔra ka sanu koyɔrɔ rafineri ka o fara birigiden fɔlɔ da mun baaraw bɛna ta kɛ senukaw bara ni a bɛna musaka dugujukɔrɔ nafolo ka yakubaya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la Bamako ni Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛn mun ye surveillance la kɔlɔsiliw o bonyana no kosɛbɛ an ka wolomasiri tabaw fɛ yaasa ka se ka malidenw n'u bololafɛnw lakanda Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bamako ta yɛrɛ fanga bonyana no kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛliw ani maaw la kɔlɔsiliw AES jamana wolomasiri tabaw olu faralen ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko force unifiée olu ye wulikajɔw kɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen na wulikajɔ mun n'a kɛra sabu ye ka dadigi kɛ juguw la kosɛbɛ jugu mun ni u bɛ k'u yɛrɛ ɲini an ka wolomasiri tabaw olu ka mugu giriya bolo an ka jamana sɔrɔ bosogo sira fɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko sɔrɔ jamana minnu bɛ ni u b'a fɔ ko u bɛ terrorisme financer an bɔra o kɔnɔna la n'a wele ko blanchiment de capitaux an bilala siraba dɔ kan kɛnɛ mun ni a bɛ diɲɛ magobatigiw ka olu ɲɛjɔ an ka jamana na ka na ni projet ni a ɲɔngɔw ye kunnafoli wɔɔrɔ bɛna fara ni kunnafoli ninnu ta ka a lase aw ma an b'a fɔ k'aw ka tulo ni gɛlɛjɔ sɔɔni an bɛna walawalali kɛ aw ye. Aw ma fili aw sɔgɔlen don aw sɔgɔrɔ ɲuman na yaasa a bɛ se ka kibaruya sɔrɔ cogo min na Mali ani diɲɛ kan i n'a fɔ tile fila in na a fɔra malidenw ye cogo min na ko jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta senukaw bara ko a bɛna taa birigiden fɔlɔ da n'o bɛ tali kɛ an ka sanu koyɔrɔ ni o ye rafineri ye a yɛrɛ k'a fɔ sanu koyɔrɔ mun ni a bɛ musaka baden de don an ka jamana kɔnɔ baw sanu n'a bɛ taa ko jamana wɛrɛ musakaw de bɛ bɔ a kɔnɔ sanu koyɔrɔ mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ an ni irisi jamana ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la kɛmɛ sarala 60 o bɛɛ lajɛlen ye anw ta ye ani fo ka taa se an ni irisiw olu bɛ janga an bolo ɲɔgɔn ma ka nin sanu koyɔrɔba ye ni o ye rafineri dɔ ka a baara kɛ jamanakuntigi ka kɛ ni juin kalo tile 16 in ye a taara a fara birigiden fɔlɔ da kɛnɛ mun n'a kɛra nisɔndiyakoba ye ni jamana ɲɛmaw caman kun bɛ yen nɔ ani fo ka taa se senu sigida ɲɛmaw ani dugutigilakaw ni jama bɔra ka nisɔndiya ani kunbɛlicogo ɲuman k'o kɛ jamanakuntigi la a bɛ ka taa ni baara mun kɛ baara mun na a bɛ paraɲɛba bɔ an ka jamana sɔrɔko sira fɛ ha ka ja dugujukɔrɔ nafolo keba o kɛnɛ kan jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a ye dakuruɲɛ 2 mun fɔ an bɛ jɔn k'o lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na. An bɛ Ala barikada sabula da kan an ye baara min daminɛ bi n'o ye ka na usine min bɛ sanu bayɛlɛma an y'o biriki fɔlɔ da bi o tun ye jamanadenw ka laɲiniba dɔ ye laɲini mun na n'i y'a ye an sigi ka fɔ min kɛ n'a fɔ ma Assise nationale de fondation jamanadenw y'a ɲini mun b'a to sanu bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ se ka kɛ jamanadenw sago ye cogo min na
o hukumu kɔnɔna la an ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan fɛɛrɛ min fɔlɔ n'an ye sanu baara sɛgɛsɛgɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'a la mun b'a to jamanadenw ta ka se ka nafa sɔrɔ sira k'a la o kɔfɛ an ye gafe kura bila sen kan gafe kura min kɔnɔna la jamana ka nafa sɔrɔ sira o baara bonyana o gafe kura in kɔnɔna la min ko sanuko hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ an ye société dɔ fana sigi sen kan n'a fɔ ma SODEM olu ka baara bɛ kɛ ka sanu bɛ sɔrɔ jamana tɔgɔ la ka baara ko la n'i y'a jateminɛ Yatela ani Ntaka minnu dɔ bɛ jamana tɔgɔ la sisan olu bɛ baara k'o hukumu na ni jamana wɛrɛw u an yɛrɛ dama tɔgɔ la donc o bɔlen kɔ nin baara min ka sigi senna nin ye n'i y'a jateminɛ fɔlɔ sanu min mana bɔ Mali la a bɛ taa jamana kɔ kan jamana ka nafa sira kun ka dɔgɔ la nin usine mana ban sisan i b'a jateminɛ a kɛmɛ sira la 62 ye Mali ta ye o bɛna kɛ sababu ye sababu b'a to jamana ka nafa sɔrɔ sira o bɛ bonya ani ni sanu kora ka yɛlɛ ka bayɛlɛma sanu bɔ minnu bɛ to a n'a tɔ minnu bɛ to o fana nafa bɛ jamanadenw kan ni jamana kan o bɛna kɛ sababu ye ka baara caman latigɛ jamanadenw ye min b'a to hali bi an ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na n'i y'a jateminɛ depuis san 1980 fo ka se bi ma sanu fɛn bɔ Mali la a bɛɛ bɛ taa kɔ kan nin a bɛ taa ko ka bayɛlɛma Afrique du Sud Dubaï ani Suisse donc o bɛ kɛ sababu ye jamana ka nafa fɛn sɔrɔ o nafa bɛ taa jamana wɛrɛ de kunna nin baara min sigilen filɛ sisan ni nin baara banna n dalen b'a la a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛna nafa sɔrɔ a la a bɛ kɛ jamanadenw sago ye o hukumu fana kɔnɔ an bɛ foli bila an terilakaw irisiw ye n'anu bɛ baara la a mɛnna an bɛ baara la lakana hukumu kɔnɔna la sisan an bɛ baara la jamana yiriwali hukumu kɔnɔna fɛn caman bɛ sen na mais Ala de ye natigɛ bi an ka se ka nin baara kɛ donc hali bi n bɛ foli bila ka tila ka foli bila premier ministre ni gouvernement membres la ani ministre des mines ka fɔ baara min dalen filɛ nin ye u k'u jija baara in ka se a seyɔrɔ la a ka laban ka ɲa waati min kɔnɔ baara kan ka ban o waati ka la kɔlɔsi mun b'a to jamanadenw bɛ sigili mun na ka nin usine makɔnɔ a bɛ kɛ an bɛɛ sago ye n'i y'a jateminɛ fana nin bɛna kɛ sababu ye baara ko a bɛna nɔgɔya an ka jeunesse fan fɛ n y'a fɔ cogo min na Mali ka sɔrɔ ye nin na kɛmɛ sira la 62 o tɔ y'o irisiw ta ye projet camanba bɛ kɔfɛ an bɛ baara la projet caman na maintenant n da mɔgɔ bɛɛ la bi n'Ala ye mun latigɛ don min na maliyɛn minnu ye sinon bi kɔni an ni irisiw cɛ vraiment an cɛ ka ɲi a bɛ ka yiwa. Keba n'an bɔra sanuko la n'a fɔ a bɔra k'a mɛn cogo min na jamanakuntigi da kɛmɛ sira la 62 Bamako kɔnɔna la nɔ bi lakana ko a bɛ ka bonya kosɛbɛ a la k'a fɔ kabi seliba ɲɛkɔrɔlaw la an ka jamana minisiriso min bɛ duguba kɔnɔna koɲɛw kunna ni o ye sécurité ni protection civile ye ni o ye général Dawud Ali Mohamedine ale n'a ka cɛbalenw k'u ye wulikajɔw bonya wulikajɔ min ni polisilakaw dɔrɔn tɛ fintigilakaw wɛrɛ farala u kan kabi seliba ɲɛkɔrɔlaw yaasa ka se ka larawiliw kɛ Bamako kɔnɔna la Bamako point stratégique point yɛlɛdaw bɛɛ lajɛlen na ko ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa lakana ka se ka sinsin an ka duguba kɔnɔnaw la a la k'a fɔ patrouille minnu n'u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan polisiw gardiw ani fo ka taa se fintigilaka caman ma olu jɛra ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka duguba kɔnɔnaw lakana a la k'a fɔ Bamako kɔnɔna dɔrɔn tɛ marabolo minnu bɛ yen n'o dɔw bɛ tali kɛ Sikaso Segu Kayi Tɔnbuktu olu bɛɛ lajɛlen fana ye u ka lakanako kan dɔ fara a kan kosɛbɛ fɛn mun ye couvre-feu o sigira sen kan marabolo dɔw kɔnɔ ni Sikaso b'o la Segu b'o la Tɔnbuktu b'o la yaasa ko maa ŋaniya jugu minnu ni olu bɛ fɛ ka dankari kɛ an ka jamana ni olu tɛ fɛ ka jamana ɲɛsumalen ka se ka bɔnɛ jigi u kan ka malidenw ka olu lakana Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen a la k'a fɔ ko Bamako kɔnɔna la nɔ fintigilakaw wulikajɔw o de la maaw bɛ a la kɔlɔsi kɔsa in na u bɛ ka mɔbiliw larawi ka kɔfuru kɔnɔnaw lajɛ moto pɔn yɛlɛda la ka mototigiw lajɔ ka sakiw ka olu larawi k'u fiyɛ ani fo ka taa se sali dugumalaw ko bɛɛ lajɛlen fiyɛ ko nin waati in na kabi seliba ɲɛkɔrɔlaw maaw y'a ye k'a fɔ an ka pɔnba 3 bɛɛ lajɛlen dafɛlaw la ani ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔbaw bɛɛ la o wulikajɔw bɛ ka kɛ ko nin wulikajɔ in kun bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ kɛ malidenw yɛrɛ de kama ka se ka an lakana ani an bololafɛnw o de la malidenw minnu bɛ yen nɔ Bamako kɔnɔna la nɔ ko maaw ka baara nɔgɔya fintigilakaw bolo ni minnu lajɔra jɔ dɔrɔn ka fuyɛli kɛ k'a lajɛ seli dugumalaw sayi kɔnɔnaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yaasa an ka jamana ɲɛmaaw k'u kɛlen ka fɛlɛ mun ta fɛlɛ mun ni a bɛ lakana sinsin
malidenw duguba kɔnɔnaw la Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ko nin bɛ don o baara de kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ finitigilakaw u kɛn bɛ ka u bolo ɲɔgɔn ma kosɛbɛ wulikajɔ mun ni a bɛ ka tare baw an ka duguba ɲɛmaaw dugutigilakaw ani fo ka taa se ɲɛmaaso caman bɛ yen nɔ olu bɛ ka nin wulikajɔ in tare k'a bɛ ka kɛ sababu ye jamana duguba kɔnɔnaw hakaja Bamako faaba kɔnɔna la nɔ maaw bɛ ka hakili sigi sɔrɔ lakanako sira fɛ hali bi an bɛ to lakanako la kibaruya la k'a fɔ AES jamanaw ka finitigilaka bolo mun bɛ yen n'u y'a wele ko force unifiée a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ force unifiée ko u ye succès ba kɛ sayi mun ni a sɔrɔla fanga fara ɲɔgɔn kan bawo bamananw b'a fɔ ko kɔnɔkulu jeli de bɛ bi fɔ AES ka force in kabi mɛ kalo labanw na an ka jamana ɲɛmaaw finitigilakaw ka ɲɛmaaba ale bɔra ka cikan dɔ fɔ cikan mun n'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛbolo faralen don ɲɔgɔn kan AES jamana saba bɛɛ lajɛlen Mali Burkina Faso ani Niger kɛlɛbolo saba mun ni an bɛ ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka juguw kɛlɛ ko n'i ye jateminɛ ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u kɛn bɛ ka alisilamɛya birifini biri u yɛrɛ kan maa ŋaniya jugu minnu bɛ ka maa nanama sumalenw ka se k'u b'u joli bɔn ni alisilamɛya tɔgɔ ye ko an ye susuli mun da u kan an ye wulikajɔ mun kɛ o la jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ko o de bɛ fara ɲɔgɔn kan a nafa kofɔ o de bɛ AES ka puissance kofɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka force unifiée kabi mɛ kalo la fo ka na se juin kalo daminɛw na ko u ye larawuli kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ kɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni juin kalo tile fɔlɔw ye maa ŋaniya jugu k'u bɛ taa dankari kɛ an ka yɔrɔ mun na ni o ye Bulkesu ni Mundore o de kɔfɛ ko an ka finitigilakaw ka jaabi a kɛra gɛrɛntɛba ye ka ɲɛsin maa ŋaniya juguw ma maa ŋaniya jugu mun ni u y'u caman daji ni ka maramafɛn caman minɛ u la a yɛrɛ k'a fɔ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ k'a daminɛ Jijeni Kɛnparana Kumantu Murja San ko nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Kidal Menaka a bɛ se ka fɔ yɛrɛ Mali fan foyi tɛ yen nɔ ni an ka wolomasiri tabaw o ni AES maaw u faralen ɲɔgɔn kan u ma wulikajɔ kɛ yɔrɔ mun na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hakaja fo ka taa se an bɛ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min na ni o ye dancɛw ye wolomasiri tabaw ka kunnafoni sira diripa ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sanfɛ siraw ka o fara duguma siraw kan wulikajɔw kɛra a bɛɛ de fɛ an ka pankuluw droniw helicoptères ko nin bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka se ka juguw ko k'u kɛlɛ ko a ye jaabi ɲumanba de di jamana kɔnɔdenw ma wa ko a bɛ ka juguw ka sira de lase o ma ko AES jamanaw halisa an bolo dilen bɛ to ɲɔgɔn ma bolo ɲɔgɔnma mun ni bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a ye nafaba kɛ kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ maa ŋaniya juguw ka ɲɛmaaba dɔw bɛ yen nɔ olu dajira ni o dɔw bɛ tali kɛ Katiba Nigeriya o ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Akilu ye o dajira fo ka taa se ɲɛmaa caman ma cɛɲɛ jamanaw kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra AES ka force in ka wulikajɔ ko maliyɛnw burkinabɛw ani fo ka taa se nigériyɛnw u bɛ se ka tare fɔ ko AES a bɛ ka sanga sɔrɔ wa a bɛ ka kɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ succès ye Mali Burkina ani Niger dancɛw bɛɛ la ni jamana kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na keba n'an bɔr'o la an bɛ taa sɔrɔ bosoko bunakun kan a yɛrɛ k'a fɔ jɛkulu mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko groupe d'action financière GAFI ko Mali bɔra olu ka liste grise kɔnɔna la liste grise go bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ yen nɔ ni siga bɛ kɛ u la k'a fɔ ko u nɔ bɛ a b'a fɔ min ma ko blanchiment de capitaux ani fo ka taa se ko ka bamanciya wale ka a financer financement du tourisme ko Mali bɔra o kɔnɔna la ko nin ye nisɔndiyakoba ye an ka sɔrɔ ko bunakun kan bawo ni jamana bɔra a kɔnɔ ko a bɛ danaya de kurakuraya jamana yɔrɔ a b'a yɛrɛ k'a fɔ basigi bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ a to maa minnu bɛ ni o ye diɲɛ magobatigiw ye olu bɛ danaya kurakura an ka jamana kan k'a fɔ k'u bɛ se ka na u ka investissement ka na wari ladon an ka jamana kɔnɔ ka na baaraw kɛ ni hakilisigi ye ni baara mun ni a nisɔndiya ko a bɔra an ka jamana sɔrɔ bosodɔw minisiri ale yɔrɔ ani fo ka taa se kɔkancɛw minisiri k'olu ka wulikajɔw u bɛ ka baara mun kɛ yaasa ka se ka an ni diɲɛ jamanabaw an bɛ se ka bolo ɲɔgɔnma kɛ cogo min na ka se ka an ka jamana sɔrɔ ko yakuba hakaja ka Mali jamana kɛ jamana dumanba ye ko nin wulikajɔw bɛɛ lajɛlen donna o kɔnɔna la ka se ka sɔrɔ boso an ka jamana kɔnɔ keba n'an bɔr'o la Tabakɔrɔ logements sociaux a yɛrɛ k'a fɔ ko Tabakɔrɔ kɔnɔna la du 4,000 hakɛ olu de bɛ sɔn ka ci bawo ko a du ninnu u ma kɛ ni sariya kɔnɔna ye
arla k'a fɔ ko nin ko in maa caman de bɛ yen nɔ olu taara so sɔrɔ sira dɔw fɛ sira mun n'a kɛra duguduguma sira ye walima sɛbɛnfura mun b'u u bolo a sɛbɛnfuraw jalen tɛ tabakɔrɔ n'a laminiw maaw taara so san tɛbugu fanfɛlaw la ka sow jɔ ka sɔrɔ papiye ɲɛnama t'u bolo o de la ko du ba naani gɛlɛyaba de bɛ u kan wa caman ɲɛ b'a la k'a fɔ olu ka so bɛ sɔn ka k'u bolo don dɔ la tonbo ye arala k'a fɔ kabi waati jan ko ka sɔrɔ bagabagalikan kun fɔra u ye ladilikan kun dir'u ma ko u bɛ ka t'u sigi yɔrɔ min na sonsoribugu don bawo ko sɛbɛnfura mun bɛ u bolo u ma yamaruya u ka sigi a yɔrɔ dɔw bɛ ji kɛrɛfɛlaw la wa dɔw fana bɛ jamana ka foroba kɛnɛw la kɛnɛ mun ni a sigili ma yamaruya maa si fɛ wa ko bagabagali kun fɔra u ye ka sɛbɛnfura di u ma k'a f'u ye k'u ka sigiyɔrɔ wɛrɛ ɲini o la ko caman kun ye u sigi ni jagɛlɛya de ye walima ni kulokun gɛlɛya de ye o de la an bɛ don min ko bi tabakɔrɔ ni a lamini maa caman bɛ yen nɔ ko olu don nataw la u bɛ sɔn ka gɛlɛyaba sɔrɔ bawo ko cili de bɛna daminɛ maaw ma yamaruya ka sigi yɔrɔ min na ni u sigilen bɛ yen nɔ keba na an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa ciko bunakun kan yaasa ka se ka sɛnɛko yakubaya an ka jamana kɔnɔ an ka jamana sɛnɛko maaba mun bɛ ni ale ɲɛsin bɛ sɛnɛ ma kosɛbɛ ni o bɛ tali kɛ seru kɛmɛso la ani fo ka taa se Ibrahima Jawara ale fana ma ye k'a fɔ a ye ɲɛsin sɛnɛ ma kosɛbɛ bawo ko jamana yiriwali sɛnɛ nɔba bɛ a la a ye wulikajɔ kɛ ka kɛ ni sibiri juin kalo tile 14 Ibrahima Jawara i bɛ gurupu ɲɛma ka taa i ɲɛ da sori kɛmɛso a ka foro kan foro mun n'u bɛ ka wulikajɔw kɛ bagan mara mɔni o mun ye jamana ɲɛta siraba ye yaasa ka se ka taa faamaliba sɔrɔ o la Keba Jalo e yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan mun bɔr'o la an bɛ jɛn k'o lajɛ. Bagan mara diyara n ye parce que bagan yɛrɛ de ka di ne ye quoi depuis denmisɛnnin bagan ka di n ye an ye bagan caman mara an fɛ yen nɔ donc a jiginna n kunna ka bagan mara kɛ parce que misi fɛnɛ kun ka di ne ye o ni n y'a ye misi caman n taara foro caman la n ye misi caman ye a entretenir tɛ taga ɲɛ quoi donc n fa de hakilina di yan n ka taa a terikɛ dɔ ka foro la n'o ye Buya Sila ye an taara u ka foro la n y'a ye u bɛ bagan ka dumuni labɛn cogo min na donc n y'a ye ko ni sera o lasɔrɔ ka bagan ka dumuni labɛn a bɛ nɔgɔya i bolo i tɛna se ka dumuni caman san tuguni quoi o la foro yɛrɛ bɛ k'i bolo i dan ye ka binw labɔ ka di bagan ma a bɛ balo n'o ye quoi donc a diyara n ye nin fɛnɛ ka bagan mara kɛ quoi dugukolo ye nafaba de b'a la i m'a ye biro kɔnɔna ye tiɲɛ ye mais dugukolo fɛnɛ nafaba b'a la parce que n'a sera k'an ka dugukolo entretenir ka ɲɛ an bɛna se ka fɛn caman kɛ k'an ka dugu la évoluer quoi. N ye fɛn dɔ ye a diyara n ye a diyara n ye parce que a b'a dɔn Mali problème ba surtout sisan o ye mankan bɛ bagan maralaw ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o donna an ka foro la o ye n ka foro dun o ye n ka ɲɔ dun o ye n ka malo dun tuma dɔ la a bɛ kɛ kɛlɛ ye fo ɲɔgɔn faga bɛ bɔ a la n ye nin ko mɛn a mɛnna mais n balimakɛ Sori Kɛmɛso min bɛ yan a y'a fɔ n ɲɛna k'a y'a k'a yɔrɔ la n ko n'a y'a k'a yɔrɔ la ne yɛrɛ bɛna ɲɛ dɔn a kan parce que denkɛ fɔlɔ b'a fɛ ka don bagan mara la n'o ye Gaɲi Jawara ye a b'a ka don bagan mara la donc n ko Kɛmɛso ni nin bɛ yen n b'a fɛ ka taa a lajɛ quoi donc a taara mɔgɔ dama ka foro lajɛ an nana bi an taara Buya Sila ka yɔrɔ lajɛ bi an nana Sori ka yɔrɔ lajɛ an y'a ye k'a fɔ ko vraiment u bɛ ka fɛn dɔ développer min ye arba éléphant ye herba éléphant c'est ça herba éléphant ani Brakaria ni fɛn min filɛ nin ye nafaba de b'a la tilema wo samiya wo dumuni baganw bɛ se ka dumuni sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma taa an ka baganw gɛn ka taa n'o ye an ka kɛrɛfɛ dugu ninnu na parce que an b'a dɔn an ka bagan maralaw bɛ sɛgɛn min na k'a sɔrɔ baganw ma taa don mɔgɔw ka foro la ka taa dumuni
mun parce que bagan ni kungo b'a la solution t'a bolo fo ka don foro la or ni solution b'a to ni problème bɛɛ bɛ ban an ka bagan tɛna bɔ Mali kɔnɔ bilen o tɛna taa don mɔgɔ ka foro la nin ye jumɛn ye herba éléphant ani barakɛla min filɛ nin ye baganw b'a dun a bɛ bɔ a bɛ komi turuto c'est à dire n'i t'a san n'i y'a siri siɲɛ kelen n'i y'a dun siɲɛ kelen a b'a dun a bɛ falen i b'a dun b'a falen nin tɛ Mali ka problème résolu ye wa ne b'a fɛ gouvernement a k'a dɛmɛ nin projet n'a ka se ka ɲɛ sɔrɔ n'a sɔrɔ n b'a fɔ mɔgɔw tuma la Mali hectare million 43 millions d'hectares de bɛ Mali la n'a yɛrɛ ni 2 millions 3 millions d'hectares région bɛɛ la an ye hectare dɔɔni ta ka nin fɛn développer ji b'a bolo ji ko problème t'a an ka jamana kɔnɔ n'i ye nin développer sa kalo 12 bɛɛ bagan dumuni bɛ sɔrɔ donc problème tɛ yen sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw cɛ wa n ye min faamuya a ko la min ɲɛfɔra n ɲɛna Kɛmɛso i bɛ se k'a confirmer k'a fɔ ni bagan ninnu dun u bɛ nɔnɔ min bɔ dɔ bɛ fara a kan parce que a bɛ komi vitamine de b'a a dumuni na cɛman bolo donc et puis an y'a ye turuto gɛlɛya bɛ na turuto yɛrɛ tɛ sɔrɔ a bɔra bɛ taa tuma dɔ la a bɛ taa prix min na a ka gɛlɛn i ka bagan san o la i ka turuto san k'i ka bagan ladumuni ka tila k'i bɛ tɔnɔba sɔrɔ a la mais n'i ye nin développer a bɛ kɛ cogoya ye hali dɔ bɛ bɔ bagan sɔngɔ la parce que munna bagan bɛ gɛlɛya parce que bagan dumuni ka gɛlɛn mais ni ala ye bagan dumuni nɔgɔya bagan sɔrɔ bɛ gɛlɛya cɛman bolo o y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ bagan sɔrɔ daminɛ na donc maintenant initiative min don vraiment ne ye min ye a ye nimisa wasa. Ibrahim Jawara n'a ka mɔgɔw nana délégation nana bagan binw de lajɛ parce que ne an y'a sɛnɛ daminɛ an bɛ se k'a fɔ an y'a mɔgɔ fɔlɔw ye minnu y'a daminɛ Mali la pour que bagan dumuni ka se ka nɔgɔya jamana kɔnɔ parce que bagan ye nafolo de nafolo min don a ka girin an bɛ min fɔ sanu i n'a fɔ an bɛ to k'a fɔ sanu jɛma an ka kɔɔri an bɛ to k'a fɔ sanu yɛrɛ sanu or jaune an ka bagan dumuni fana an b'a wele or vert sanu bingelama a bɛ mɔgɔ balo ka bagan balo donc a bɛ baara fana créer a bɛ denmisɛnninw baara di denmisɛnninw ma a bɛ jamana yiriwa a bɛ hali environnement tanga donc an donna bagan dumuni sɛnɛ na pour que an ka se ka jamana de bɔ nɔgɔ la parce que ni jamana bɔra nɔgɔ la an bɛ fɛn o fɛn min bɛ jamana gɛlɛya la a bɛɛ bi basigibaliya don baarantanya de don n'i y'a ye bi an ka burusi kɔnɔna bɛɛ basigi tɛ yen parce que baara de tɛ yen ni baara b'i ye basigi bi sɔrɔ n'i y'a ye mɔgɔw de marifa ta ɲɔgɔn kama dɔrɔn ça veut dire que fɛn dɔ de tɛ yen min bɛ se k'o occuper or que ji b'an bolo dugukolo b'an bolo tile b'an bolo yɔrɔ dɔw bɛ yen u mɔgɔ tɛ forage yɛrɛ la u mɔgɔ bi u ka système dɔ dɔrɔn sɔrɔ dɔrɔn k'a ɲɛsin baji ma ka o bagan bin ninnu sɛnɛ u ka bagan tɛ taa yɔrɔ si kɛlɛ tɛna kɛ bɔrɛ tɛna kɛ ɲɔgɔn faga tɛna kɛ baara fana bɛ sɔrɔ mɔgɔw bɛna balo baganw bɛna balo an bɛ hɛrɛ sɔrɔ donc an hakili an ka jamana n'an y'an sinsin nin kan wallahi an bɛ tɛmɛ Afiriki dugu caman na parce que a kɛnɛ b'an bolo a ji b'an bolo a mɔ fana kan k'an bolo mais fo kuntigiw ka sɔrɔ fɛnw na bon jamana dun ni mɔgɔ min kan ka dɛmɛ n'o ma kɔlɔsi n'o ma tanga ne ma d'a la mɔgɔ kan ka mɔgɔ jumɛn de kɔlɔsi dɛ jamana dɔla jamana yiriwala o de kan ka kɔlɔsi o de kan ka kɛ hali faama ye o de kan ka kɛ fangatigi ye mɔgɔ min kun n'a kan min b'a kun n'a kan cɛ aw b'a dɔn a bɛ jamana yiriwa jamana ɲɛmaaw u kan k'o tigi de lasago u kan k'o tigi de minɛ ka ɲɛ pour que jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ jamana kɔnɔ an tɛ foyi la fo kɛ an ka se ka jamana yiriwa hali partenaire an bɛ minnu fɔ partenaire financier minnu bɛna ka bɔ jamana kɔnɔ normalement partenaire financier si man kan ka na Mali la ka kuma ɲɛmaaw fɛ u kan ka partenaire privé de ɲini u ka taa ɲɛmaaw fɛ an b'a fɛ ka nin de kɛ ɲɛmaaw man kan ka sɔrɔ dunan yɛrɛ ka na k'a fɔ u bɛna projet kɛ Mali la k'a sɔrɔ maliyɛn yɛrɛ t'o ɲɛ aw fɛ tɛ dɛ donc an yɛrɛ b'a fɛ bi ni ɲɛmaaw y'a u bolo don an kɔrɔ an bɛ se ka min kɛ jamana in na an bɛ nɔ bɔ. Keba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana wasadenw a yɛrɛla k'a fɔ ka kɛ ni alamisadon ye ko u ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ bara kɔnɔ u y'u tulo ɲɔgɔnye mun na ni u y'u ka indemnité ka ban a la mun bɛ taa fo 80,000 wasadenw bɛɛ lajɛlen ani fo ka taa se minnu bɛ biro kɔnɔ olu bɛ 100,000 ani 10,000 hakɛ
ko nin ye jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ wasadenw ka se ka u jɔyɔrɔ bin fa o la sɔrɔ bosogo sira fɛ ka kɛ ni sibiri juin kalo tile 14 a yɛrɛ la k'a fɔ an ka pankulu dɔ ni o ye RNF ye kɛlɛkɛ pankulu dɔ ale bɔtɔ la mission na opération dugukolo ko a ye jigini kɛ jigini mun n'a ma ɲɛ nka a jigiyɔrɔ bɛnna ji ma mun kɛra sababu ye maa minnu tun b'a kɔnɔ ni o ye pilote ye olu joginna nka maa ni ma to nin wale in na ko o wale wulikajɔ n'a kɛra an ka jamana fintigilakaw fɛ ka se ka taa joona ni maaw ye kɛnɛyaso la nka yɛrɛ la k'a fɔ ko pankulu in a kɔni tiɲɛna n'an bɔra o kɔnɔna la Mopti marabolo u y'u ka jɔnjɔn yɛlɛ kɛ n'a bɛ wele ko traditionnel cérémonie de montée de couleur ni o tun ye a tako 45nan ye u ye mun da citoyenneté fasodenya kan ka taa se Mopti énergie u ka jabala la yɔrɔ mun ni a ɲɛmaya tun bɛ Mopti marabolo ɲɛmaa kura bolo ni o ye général de brigade Dawuda Danbele k'o kɛ jamanaden ɲumanya citoyenneté o taamasiyɛn ye Mopti marabolo ka denw bɛɛ lajɛlen bolo Keba Kidalikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni bi juin kalo tile 16 ye ko mɔbili dɔ yɛrɛ la mini ka mɔbili mun ni o ye maa nanama sumalenw civil ka mɔbili dɔ ye ni o kɛra sababu ye ka maa 1 bɔnɛ a nin na ni ka maa 2 a jogi Segukaw bara ka kɛ ni karidon ye a yɛrɛ la k'a fɔ Pelengwana o pɔsi mun bɛ yen nɔ ko maa ŋaniya jugu dɔw ko k'u bɛ taa dankari kɛ a la ka kɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 21 waati ye nka an ka fintigilakaw ko u ye hiri kɛ ni maa ŋaniya juguw kan ka tiri k'u kan ni ka u neutraliser a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin attaque in kɔnɔna la maa 2 olu de joginna wa ka taa ni nɛgɛ kanɲɛ 22 waati ye olumasiri tabaw u ye dankari kɛ ni maa jugu ninnu na Bafula bɛ mara kɔnɔna la dugu min bɛ ni o ye Lahandi ye ni a bɛ Kunja commune fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni fiɲɛba dɔ ye fiɲɛ mun n'a kɛra sababu ye ka tasuma wuli o fiɲɛ kɛra sababu ye ka buguso 100 hakɛ ka olu jeni a ye maaw ka minɛnw caman ka o tiɲɛ ani fo ka taa se bagan dɔ ma nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa ni ma to o walew la Keba an ka jamana kɔkan kibara kɔnɔna la Togokaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw ka kunnafoni sira mun bɛ Togo kunnafonilaw ka cakɛdaba ni autorité de la communication ye ACI ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni juin kalo tile 16 in ye ko France 24 ani RFI u ka kunnafonidiw baaraw bɛ jɔ Togo kɔnɔna la ka suspend kalo 3 kɔnɔ baw ko u bɛ ka kunnafoni minnu di a tɛ ka taa Togo a bɛ ka kɛ kunnafoni ye mun bɛ Togo lanɔgɔ ani ko nkalon bɛ ka ta ka da jamana in na ko u minɛna o wale minnu na sigakɛrɛw la ko o de la kalo 3 bɛ d'u ma u ka baaraw bɛ lajɔ Togo kɔnɔ fɔlɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn ɲɛmaa mun bɛ yen nɔ ni o ye Tijani Camu ye fanga ɲinitɔn PDC a ɲɛmaa nin waati in na ale bɛ jamana kɔ kan k'a to yen nɔ nisɔngoya taama kɛra a ka fanga ɲinitɔn maaw fɛ minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u y'u ka ɲɛmaa in Tijani Camu ka a labɔ wote sɛbɛn na ni o ye liste électorale ye ko olu tɛ jɛn n'o ye Tijani Camu yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ foli lase a ka militants ma u ye nin kɔkɔrɔmadonni min kɛ ka ɲɛsin ale ma Sénégal jamana kɔnɔna la kɔkancɛw minisiri ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ Sénégal ka denw wele k'u k'u janto u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnla Sénégal den mun sigilen don Amérique jamana kɔnɔ baw ko Amérique jamana ɲɛmaaw ye tunganata sariya mun ta walima u ye gɛrɛntɛ mun ta ka a ɲɛsin jamana dɔw tunganadenw ma k'u b'a ɲini u ka jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u janto u yɛrɛ la yaasa u kana gɛlɛya sɔrɔ ka kɛ ni sariyakisɛ ta ye Amérique jamana ɲɛmaa fɛ Nigériyakaw bara ka kɛ ni u ye wulikajɔ mun kɛ n'u y'a kɛ bɛjɛ fanga o ɲɛnɛmali don ye juin kalo tile 12 ko journée de démocratie o don in de kɔnɔna la Nigériya jamana ɲɛmaa Bola Ahmed Tinubu a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye yafa kɛ u ka sɛbɛnnikɛlaba dɔ ma ni o ye Ken Sora Wiwa ye ko yafa kɛra ale mun ma ka a kɛ grâce présidentielle maa mun ni a bɛ tiɲɛ so bi baw ko u tun ye damatɛmɛ walew ta ka ɲɛsin ma ka kɛ ni san 1900
ani 95 ani duuru ye k'u ka jamana ɲɛmaa mun tun bɛ ni u b'a wele ko dictateur ko Sani Abacha k'o ka waatiw la ko o maa minnu ni u tun ye fagalijugu ta ka ɲɛsin u ma k'u to kaso la jamanakuntigi a ye bilali kɛ ka ɲɛsin a ma k'a kɛ taamasiyɛn ye bɛjɛ fanga o kɔrɔsiyɛnni kadara kɔnɔ Nizeriya jamana kɔnɔ. Ameriki jamana u y'a yira k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu ye gɛlɛya lase u ma k'u jamana kɔnɔdenw tɛ se ka don Ameriki jamana kɔnɔ ko dɔ bɛ ka fara o jamanaw kan ka taa fɛ halisa. A yirala k'a fɔ ko jamana 36 hakɛ ko olu bɛ sigamɛ u bɛ fɛ ka na olu fana de bɔ nin fɛn in kɔnɔna la k'a fɔ k'u tɛ don Ameriki jamana kɔnɔ. Farafina jamana dɔw a yirala k'a fɔ Senegal jamana bɛ o jamana 36 in de kɔnɔna la fo ka taa se jamana wɛrɛw ma ko Ameriki jamana bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin jamana minnu ma k'u denw tɛ don Ameriki jamana kɔnɔna la. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ani a furumuso ko olu kun yera kɛnɛba kan kɛnɛ mun ni a bɛ tali kɛ u ka ɲɔgɔlɔn kɛnɛ dɔ kan n'u b'a wele ko comédie musicale ni u y'a tɔgɔ da ko Misérable a yirala k'a fɔ ko u selen o kɛnɛ in kan maa dɔw ye jamana ɲɛmaa kunbɛn nka a bɛ n'a fɔ kunbɛnli kɛra fan fila ye dɔw y'u ka nisɔndiya yira a la o waati kelen na maa dɔw bɛ k'u ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin jamanakuntigi ma o kɛnɛ in kan. Indi jamana kɔnɔna la pankulu mun ni a binna ni o ye RNDA ka pankulu alamisadon n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 200 ani kɔ k'o bɔnɛ ani na yirala k'a fɔ ko mɔgɔ sata hakɛ bɛ ka caya ko an bɛ don min ko bi a yirala k'a fɔ ko maa 200 ani 79 olu de nin tora pankulu in ka binni waleya in fɛ Indiaw ka RNDA a pankulu sira in na a yirala k'a fɔ kabi san 2014 ko nin pankulu kasara mun ye maaw nin bɔ ko ɲɔgɔn kun ma kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ. Israeli jamana ni Iran bɛ ka gɛrɛntɛw ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma a yirala k'a fɔ ka kɛ ni sibiridonya ye mugujugu ni susuluw misiliw olu cayara kosɛbɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. A yirala k'a fɔ ko in bɛɛ sɔrɔla cogo di ko Israeli jamana kun ye susuli dɔw kɛ Iran jamana na mun kɛra sababu ye ka Iran jamana ɲɛmaa dɔw ka olu bɔnɛ o nin na ko o de kɔfɛ u ka scientifique baw b'o la ani ɲininikɛla baw dɔw ko o jaabi de kɔnɔna la Iran fɛnɛ wulila ka susuli ta ka a ɲɛsin Israel jamana ma ni k'u ka fintigila ka ɲɛmaa dɔw ani fo ka taa se u ka ɲɛmaa dɔw ka olu bɔnɛ o nin na ko nin ko in de bɛ ka diɲɛ kamana gan Iran ni Israel ka ni mankan in a kɔlɔlɔ bɛna dan yɔrɔ jumɛn maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o de la. Ka kɛ ni karidon ye a yirala k'a fɔ jolibɔn walew o cayara kosɛbɛ Iran ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ ko maa 10 hakɛ olu bɔnna o nin na kibaruya mun ni a bɔra Iran fan fɛ bawo ko ka kɛ ni wulikajɔ gɛrɛntɛ mun ni a bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko État hébreu ko kabi sibiri ka taa bila juma la ko mugujugu misili dronu u cayara jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o waatiw la ka kɛ ni kari ni sibiriw ye ko fure mun tun bɛ yen nɔ ni u bɛ ka a lakodɔn ko bɛ t'i jɔ fo 100 ni kɔjanba la ka kɛ ni nin wulikajɔ ye mun bɛ ka kɛ Iran ani Israel ni ɲɔgɔn cɛ. Keba an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ la a yirala k'a fɔ Senegalikaw ka farikolo ɲɛnajɛkɛla mun bɛ yen nɔ ni o ye Krépin Diatta ye ale yera seko ni dɔnko kɛnɛ dɔ kan ni o ye a fa dugukolo ye ko cérémonie traditionnelle a yirala k'a fɔ ko nin sennadolanci in maaw ye u ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin a ma bawo ko a bɛ ka wale min kɛ to o b'a yɛrɛ k'a fɔ a jan bɛ a fa dugukolo la a jan bɛ a ka seko n'a ka dɔnko la wa ko diɲɛ kurukara kɔnɔ a ye tɔgɔ mun sɔrɔ o m'a to a ka ɲina a bɔyɔrɔ kɔ. Keba n'an bɔr'o la Bamako kɔnɔna la nɔ AES jamanaw u bɛ na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ belebeleba sigi kɛnɛ mun u b'a wele ko les Jeux de l'Alliance du Sahel n'a bɛna kɛ Bamako kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinnaka mɔgɔ 270 olu bɛna u nin don ni farikolo ɲɛnajɛ compétition ba in na compétition mun ni a kɛra bɛn ni keleya taamasiyɛn ye ka ɲɛsin AES jamanaw ma. An ka jamana sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale yɛrɛ k'a fɔ ko ni sennadolanci ani fo ka taa se
farikolo ɲɛnajɛ suguya bɛɛ lajɛlen b'a la ka daminɛ juin kalo tile 21 ka taa bila 28 ma a baaraw bɛ daminɛ ko senandolanci ani fo ka taa se sport suguya bɛɛ lajɛlen dɔ b'a la kɛnɛ minnu y'a bonya ta k'a di AS yɛrɛ jamana ɲɛmaa bɛ m'an bolo bi ni o y'an ka jamanakuntigi Général Assimi Goïta ye Mali Burkina Faso ani Niger farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ senandolanci b'a la karatew b'a la juruw b'a la kunfu ani farikolo ɲɛnajɛ suguya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ a la yaasa ka se k'o baaraw fɔ ɲɔgɔn ye an ka jamana sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ye jalajɛba dɔ kɛ bi a ye mun sɔrɔ ka fɔ o kɔnɔna la kɛba an tɛ fan fɛ k'o lajɛ. Ibrahim Traoré ni Niger président général Tchani olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka fɛn dɔ sigi sen kan mun ye confédération ye confédération des états du Sahel a daminɛni kun kɛra k'a jateminɛ fɛn fɛn ye lakana sira ye fɛn fɛn ye défense kɔnɔna ye o baara in bɛ se ka kɛ cogo min na donc olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u y'a ye k'u bɛ se ka taa u kan ka jateminɛ baara in bɛ se ka k'a ka tɛmɛ fɛn fɛn ye défense ka taa niveau wɛrɛ la donc u ye fɛn saba de déterminer défense b'a la diplomatie b'a la développement b'a la donc olu saba hukumu kɔnɔna la an ka département b'a yɛrɛ sɔrɔ développement de kɔnɔna la donc a laɲinina an fɛ an k'a lajɛ farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ an bɛ se ka an ka farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka se ka activitéw kɛ walasa u bɛ se mun b'u ye u bɛ se baara mun na u bɛ se k'o baara yira cogo min na donc o hukumu kɔnɔna la an ka ministère saba minnu bɛ yen nɔ k'olu ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw fanfɛla la olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ni jeu yi lancer u b'a wele ko an y'a wele ko jeu de l'alliance des états du Sahel donc jeu de l'alliance o lancement kɔnɔna la an ye discipline 10 de bɛ yen olu sugandira an ka jamana saba ninnu fɛ critères de b'a la mun y'a to u y'olu sugandi donc olu critères kɔnɔna la minnu taara la ballontan b'a la U17 lutte traditionnelle au b'a la bras de fer sportif au b'a la tir à l'arc au b'a la tir sportif au b'a la arts martiaux b'a la judo karaté kung fu wushu taekwondo ani athlétisme donc stade saba bɛ yen olu stade de jateminɛna walasa baara in bɛ se ka kɛ yen nɔ k'a daminɛ le 21 juin o ye samedi natɔ la ka taa fo le 28 juin baara in bɛna kɛ o kɔnɔna la donc olu baara kɔnɔna la lancement bɛ yen le 21 juin stade minnu jateminɛlen don ko baara bɛna kɛ olu yɔrɔ la o ye 26 mars ye stade du 26 mars stade filanan ye Mamadou Konaté ye stade sabanan o ye palais des sports ye 21 juin lancement bɛna kɛ yen nɔ donc a ɲininen don aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ a ka na an dɛmɛ o baara la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa lancement in ka se ka kɛ ka ɲɛ lancement in kɔnɔna la lancement in bɛna kɛ jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la en même temps parce que ka télévision nationale u saba bɛɛ bɛna connecté an ka yan télévision nationale la walasa diffusion in ka kɛ en direct baara fɛn fɛn bɛ kɛ an bolo yan nɔ jamana tɔw fɛnɛ ka se ka o baara in jateminɛ k'o dɔn donc hakili la c'est un peu ça comme olu de b'a organiser ko n'an ye étape o étape kɛ ko question ka poser o yɔrɔ la. Keba ni ne bɛ dan siri an ka bi bamanankan kibaruw la ka kɛ ni juin kalo tile 6 san 2025 aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka bɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na ka aw fo k'aw koɲuman dɔn k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan mun tɛ nin si ye yan'o cɛ a k'an bɛn jaw tun bɛ ka yira aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45